Che, ne tɔgɔ de ko Dr. Sona Konate et Dr. Dengue MB America, Washington. Ne baara kɛ département de la santé la. Ne kɔni hakili la de kan fila bɛɛ bɛ républicain et démocrate u bɛɛ bɛ ka essayer ka américains convaincu pour que u ka maison blanche sɔrɔ, u ka masaya sɔrɔ novembre na. Ni do problème ka ca jamana kɔnɔ sisan. N'o ye Gaza crise ye, Israël ni Palestiniens ka kɛlɛ o bɛ yen, Ukraine fana bɛ yen, immigration nu fana bɛ yen, donc ko caman bɛ yen, an ka Afrique problème fana bɛ yen, donc u bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn ka essayer ka ɲɔgɔn ka défaut labɔ, ka essayer ka mɔgɔw sɔrɔ pour que u bɛ vote sɔrɔ quoi. Donc u ka convention min ye Chicago ka yira jamanadenw na ko olu bɛ se ko la, k'u bɛ se ka jamanadenw ka quotidien dilan quoi, u ka nasɔngɔw, furasɔngɔw, fɛn bɛɛ o de ye jamanadenw mako b'o de la. Américains kɔni ka sira bɛ min fɛ, n'i bɛ se ka min kɛ pour que k'olu ka u ka don o don ɲɛnatigɛ dilan ka d'u ma, donc u b'o de kɛlɛ la. An b'a dɔn k'a fɔ farafinna sigibagaw ka ca na kɛrɛnkɛrɛnya musolakaw. Aw minnu ye musow ye, farafin minnu sigilen don yan, surtout muso minnu bɛ yan, e yɛrɛ bolo aw yɛrɛ bɛna aw yɛrɛ labɛn cogo di pour que nin tɔn fila ye walima nin mɔgɔ fila ye yaasa aw ka se k'aw ka kala ta ka daniya da aw kan, aw bɛna aw sinsin lahala jumɛn kan pour que ka se k'aw ka sugantili kɛ? An kɔni anw de ye musow ye dɛ, musolakaw denw b'an bolo, cɛw b'an bolo, anw de bɛ ko bɛɛ kunna, donc an bɛ ka u filɛ, an bɛ k'u filɛ ni min nana k'i ka programme fɔ, n'i ka programme bɛ se k'anw arranger cogo min na, n'a b'an ka nasɔngɔkow dilan, n'a b'an ka kalansɔngɔkow dilan, n'a b'an denw labɛn, n'a bɛ dususuma d'an ma, an bɛ voter o fan fɛ. Donc an bɛ yɔrɔ min ten tɔ a gagne don dɛ kan fila la, donc i tɛ se k'a fɔ ko nin bɛ gagne nin bɛ gagne, donc mɔgɔ o mɔgɔ nin bɛ parti min supporter i b'i wuli k'i jɔ. Zein ta ye bɛɛ ta de ye, i tɛ se k'i sigi k'i jɔ k'a fɔ ko bɛna dilan ka sɔrɔ i sigilen b'i ka dugulen na i ka chambre kɔnɔ, non. N'i y'a ye ko sujet min ye importance ye, n'i ka sira b'o la, i b'i wuli de k'i jɔ ka kuma i sigiɲɔgɔnw fɛ, ka kuma i balimaw fɛ, pour que bɛɛ k'i wuli k'i jɔ, pour que an fɛ ka mɔgɔ min ka k'an ka masa ye, an ka ɲɛmɔgɔ ye, o ka ta maison blanche la, parce que n'a banna a banna, i tɛ se ka fosi fɔ ka kasi. Donc an musolakaw ka rôle a important don dɛ, parce que an bɛ se ka kuma an denw fɛ, an bɛ kuma an cɛw fɛ, an bɛ kuma an balimakɛw bɛɛ fɛ, pour que ɲɛmɔgɔ min bɛ se ka an ka kow dilan, k'an ka intérêt représenter, an b'o élu maison blanche la. An b'a dɔn k'a fɔ farafin ka ca yan yɔrɔ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɔra farafinna ka na, mais kɔlɔsili y'a yira k'a fɔ ni nin fɛn sugu ninnu sera, kuma caman farafin caman tɛ bɔ ka taa kala fili. Ɲinan ta e y'a yira k'a fɔ ko nafa b'a la. Aw minnu bɛ yan ani aw bɛ baara kɛ gouvernement kɔnɔ, aw bɛ kan ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan pour que ni mun ka di mun ye farafin musow ani cɛw ka se ka bɔ kosɛbɛ k'u da don nin kalafili ninnu na, aw bɛ kan ka mun de kɛ? Zein kɔni tulonkɛ t'a la koyi, bɛɛ ka bɔ de ka taa kalafili, bɛɛ de ka bɔ, n b'o de fɔ bɛɛ ye. Ne depuis que ne ye n ka American nationalité sɔrɔ depuis 2013 n ma deli ka élection kelen louper, hali ni su fɛ n bɛ kɛ dernier électeur de, n bɛ n boli ka taa bureau de vote kɔnɔ, n t'a kɛ sɛbɛnni ye dɛ, n bɛ taa personnellement, n bɛ n denw cɛ ka bila n nɔfɛ, n bɛ n cɛ ta ka bila n nɔfɛ, n bɛ n teriw bɛɛ ta ka bila n nɔfɛ, parce qu'il faut que mɔgɔ ka kalafili de, c'est la seule solution, o de y'i ka pouvoir ye jamana in kɔnɔ yan. N'i y'o bila tun, i tɛ se k'i sigi ka i plaigner ka fosi fɔ, donc n b'a fɔ n teriw ye, an b'a fɔ an somɔgɔw ye, an balimaw bɛɛ ye, aw bɛɛ ka wuli ka taa, pouvoir min b'aw bolo a tɛ mɔgɔ si bolo, i ka pouvoir de vote o de y'i ka fanga ye, o de y'i kan ye, o de y'i ka micro ye, donc bɛɛ k'i wuli ka taga, et an bɛɛ b'o de fort la tantôt ka kuma bɛɛ fɛ, aw bɛɛ wuli ka taa ka taa aw ka vote exercer. N tɛna fɔ ye aw bɛna voter mɔgɔ min ye dɛ, i yɛrɛ b'a dɔn min ka ɲi ma, i ɲɛ b'u la, i tulo b'u la, donc n'i ma min faamuya i bɛ mɔgɔ dɔw ɲini k'a ɲɛ f'i ye, mais i wuli ka taa dɛ, i ka tɛ ka kala fili ka n'i sigi so. N balimamusow ɲininkali laban, farafinna an b'a dɔn nin wagati in fana na bɛɛ fanga wuli ka jɔ b'a la fan bɛɛ, musow fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ, cɛw b'a la musow b'a la. I bɛ mun de fana fɔ ɲɛmɔgɔya ɲini sira kan farafinna musow fana ye pour que jamanaw kɔnɔ fanga dafiri ani bɛɛ fanga sinsinni a bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min, i bɛ mun de f'u ye?
n b'a fɔ farafina musow ye n baw ye n sɛriw ye n denw ye aw bɛɛ k'i wuli k'i jɔ sisan musow ka importance an ka jamanaw kɔnɔ a importance ka bon kojugu anw de ye musow ye anw de ye baw ye anw de ye balimaw ye mɔmusow ye an bɛɛ ka wuli ka jɔ et puis min do fana an b'a dɔn ko fanga bɛ yɔrɔ min fanga tɛ i bɛ mankan min kɛ quartier kɔnɔ ka kɔrɔfɔliw kɛ fanga de don i bɛ taa ka courage ta ka taa i présenter poste électifw la maire députéw an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn soutenir an ka ɲɔgɔn minɛ musow pour que an fana ka fanga sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn ko ni muso ye wuli k'i jɔ jamana bɛ ɲa de jamana bɛ suma an bɛ solution sɔrɔ problème na parce que an bɛ problème dɔn an bɛ problème gérer don o don donc an bɛɛ ka wuli k'an jɔ et ni muso min yɛlɛla ne sera ka élection ka élu ka taa kɛ ɲɛmɔgɔ ye i fana bɛ mɔgɔ dɔ sama i fɛ a kana dan i ma dɛ parce qu'il faut que mɔgɔ caman de ka kɛ pouvoir la pour que an ka se ka u ka se k'an kan lamɛn. Ne tun y'an balimamuso Dr Sɔnɛ Konate an ka foli b'i ye.